Bamaɲare cɛ ani muso Jeliba TV News ni Jeliba FM lamɛnbaaw n'an filɛbaaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ sa ko nin ye aw ka kunnafoni di gafew waati selen sa i n'a fɔ Jeliba ɲɛmaaso y'a latigɛ cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in sera sa an balima kunnafonidilanw ye gafe minnu sɛbɛn an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ sa ka olu bayɛlɛma aw ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ sa ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen kɔnɔna la i n'a fɔ dɔnnibaabaw bɛ fɔ an cogoya min na sa maa kunnafonilen ko o ye Suba ye o hakilina kɔnɔ sa laada o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛgan ye sa bi kɛnɛ kɔnɔna la sa ani Zanga Abdulaye Ouattara bɛ ɲɔgɔn fɛ Zanga i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Amadu Tolo an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ale ni an filɛbagaw ko bisimila. Zanga i ye foli di an b'a fɔ sa n ko gafew bɔra bari yana an b'an da don gafew kɔnɔna la i n'a fɔ laadala sa min ye baro misɛnnin ye an bɛ o sigi sen kan sen min ni o bɛ taali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati bɔ sa min ye jamana in ye tagabolo caman ye mɛ a ko kɔnɔna la bari kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kunnafonidilanw olu tɔgɔ la soba ye sa n'o bɛ wele ko maison de la presse a bɛna fɔ sa kibaruya dɔw olu sɔrɔla o ko kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ sa ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la maa dɔw k'u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna lajɛ dɔ kɛ min ye maison de la presse yɛrɛ kɔnɔna la a donni kama sa ko jɛmakɛ ni nin waleya in ye daw donna a kuma la a kuma cayara kosɛbɛ kosɛbɛ Zanga e yɛrɛ ye kunnafonidilan ye sa i bɛ fitinin min dɔn nin ko la sa i tɛ dɔɔnin f'an ye. I y'a fɔ cogo min na Amadu Tolo kunun maison de la presse ye kunnafoni di gafe dɔ bɔ an b'a fɔ ma communiqué o kunnafoni di gafe kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko mouvement politique dɔ bɛ yen nɔ politique tɔn dɔ bɛ yen mun bɛ wele ko appel du 20 février olu tun ye laɲini kɛ k'u bɛna lajɛ dɔ kɛ bi bi jeudi maison de la presse la wa salle commune kɔnɔna la maison de la presse ka kunnafoni di gafe in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko sɔn ma kɛ o laɲini ma a ye kun fila de fɔ a kun fɔlɔ an hakili b'a la ni politique tɔn kelen tun ye lajɛ dɔ kɛ ala ma mɛn o ko labanna ni mankan ye maison de la presse yɔrɔ caman tiɲɛna dɔw donna salle kɔnɔna la k'u to u ka lajɛ la ka gabakurun fili ka chaise fili maison de la presse yɔrɔ caman tiɲɛna maison de la presse y'a yira k'a fɔ o tiɲɛni kɔfɛ ko ni politique tɔn in ma dɛmɛ foyi de kɛ walasa solution bɛ se ka sɔrɔ joona tiɲɛni minnu kɛra ka olu ladilan ko o de kama a ye i ban k'u ka lajɛ kɛ bi kun filanan ye jumɛn ye a ko ale yɛrɛ de kɛlen don ka wale dɔw ta n'o ye an t'olu wele mesure wa ka mesure dɔw ta yaasa u bɛ se ka maison de la presse o minɛnw ani a maison de la presse yɛrɛ so lakana ko dɔw kana na k'a kɔnɔ o de y'a to u y'u ban ka fɛn di nka ni an ye politique tɔn maa ninnu yɛrɛ ka kuma lamɛn ne ni a dɔ kumara n'a dɔ ye baro la a y'a yira k'a fɔ ko olu y'u se kɛ a ko in na olu tun tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ i n'a fɔ k'u bɛ wari di ko k'a dilan ou bien ko ka fɛn wɛrɛ kɛ se kelen min tun bɛ olu ye o de ye tiɲɛni min kɛra k'a ko ta ka se n'a ye kiiribulon na donc ko olu u ye plainte dɔ la don justice la déjà donc olu tɛ se ka baara foyi kɛ yaasa ka se ka yɔrɔ in dilan olu b'a to justice de b'a ka baara kɛ jɔn de ye nin wale in kɛ yaasa ka se ka maison de la presse tiɲɛ ɲininkali bɛ yen nɔ donc olu tɛ se ka baara kɛ donc baara bɛ justice de bolo sisan o tɛ sariya ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ sariya sira kan donc ka se k'a dɔn jɔn de y'a kɛ jɔn ka ɲi ka mun dilan o de y'a to olu ma kuma walasa ko ka se ka nin ko in a ye yɔrɔ in dilanni kow daminɛ i y'a fɔ Zanga a waati kɔnɔna la yɛrɛ maa caman k'u dusukun kami-kamina a kɔnɔna la maa dɔw yɛrɛ ko y'a yira i n'a fɔ u ka ɲɛfɔliw la sa ko kunnafonidilanw tɔgɔ la so ko yala yamaruya bɛ maa wɛrɛ bolo wa k'a fɔ k'i bɛna lajɛ o kow kɔnɔ wa bari jɛ dira sira dɔw fɛ waleya de don waleya min n'an b'a latigɛ k'a fɔ a tun bɛ kɛ ka tɛmɛ o kɔnɔna de la ni tiɲɛli nana a kɔnɔ a ka kan o fɛsɛfɛsɛli ka na lajɛli ka k'a la o tiɲɛli min ni o kɛra ka tɛmɛ yanni o jaabiw bɛ bɔ ni y'a faamu a b'i n'a fɔ min ye ɲɛmaa minnu ni olu bɛ kunnafoni di yɛrɛ kalifan bɛ minnu na bi maison de la presse okumu kɔnɔ olu ka ŋaniya kɔnɔna la sa u ma sigi n'a ye k'a fɔ lajɛ wɛrɛw ka kɛ yen fɔlɔ k'a sɔrɔ tiɲɛli fɔlɔ min kɛra fo o jaabiw ka bɔ fɛsɛfɛsɛliw ka sɔrɔ o ko kɔnɔna la o ka dilan yaasa u ka se ka yamaruya di maa wɛrɛw ma olu kana n'o tɛ yɔrɔ ma dilan fɔlɔ donc u tɛ se ka yamaruya di maa ka jɛ kɛ i ye kuma dɔ fɔ yala kunnafonidilaw tɔgɔlasoba in a ka ɲi ka di maa wɛrɛ ma u ka jɛ kɛ wa ɲininkali bɛ yen an m'a ye jɛnna sugu wɛrɛ tɛ kɛ a kɔnɔ
i n'a fɔ jɛnna sugu wɛrɛ i n'a fɔ jumɛn an tɛ mɔgɔ si ye k'a fɔ k'a bɛna taa dɔn kɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la soba la an tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ k'a bɛ ka taa ka mariage dîner kɛ a bɛ ka taa ka déjeuner kɛ mais i b'a ye u bɛ yamaruya di jɛrɛ minnu na o jɛrɛw généralement i b'a sɔrɔ o jɛrɛw bɛ ka kɛ a labɛnbagaw ale ni kunnafonidilaw de cɛ a dɔ ye point de presse dɔ ye conférence de presse donc o la ne kɔni fɛ baasiba t'a la ka yamaruya di maa o ma u ka n'u ka jɛrɛ kɛ ni jɛrɛ bɛ ka kɛ u ni kunnafonidilaw de ni ɲɔgɔn cɛ sabu y'a fɔ yɔrɔ yɛrɛ bɛ wele an ka todunkan na kunnafonidilaw tɔgɔlasoba donc i y'a fɔ cogo min na donc a yamaruya bɛ se ka di maa wɛrɛ ma u ka n'u ka jɛrɛw kɛ ni o jɛrɛ bɛ ka kɛ u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la o Zanga i bɔra k'o mun fɔ sisan n'i ye an ka ɲɛmaaba yɛrɛ lajɛ sa min ye maison de la presse yɛrɛ ɲɛmaaba ye a ye nin laseli de kɛ a donni kama a ko kunnafoni di sira ka ca bari kunnafoni di o kunnafoni di ni presse bɛ dalen a kan yamaruya bɛ yen maison de la presse ka se ka kɛ a jabala ye k'a sababuya kɛ kunnafoni di min hakilina don i bɛ wele bila min ye kunnafoni dilanw dama dɔrɔn de ma n'o bɛ kɛ kaban yɔrɔ tɛ yen nɔ min ni o latigɛ bɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ maison de la presse yɛrɛ kan an jabala yɛrɛ kosɛbɛ o de la a y'a yira a ka ɲɛfɔli caman kɔnɔ k'a fɔ k'a tɛ k'a fɔ k'u bɛ kunkilenna dɔ la ni parti dɔ ye walima u tɛ kunkilenna dɔ la ni parti dɔ ye bari ni maison de la presse kɔni fɔra ka tila ka kunnafoni ko fɔ a ko kɔnɔna la wajibi don olu k'a ye k'a fɔ a bɛ u ka baara kɔnɔ u ka jɛ di ni ɲɔgɔn waleyaw ka kɛ kosɛbɛ siga t'o la i y'a fɔ cogo min na a y'a fɔ ko an tɛ yan nɔ masi contre la an t'a di dɔ ma k'a jɛn dɔ la nka ni lajɛ ni a kɛ kun ye yaasa u kana kunnafoniya de di donc problème t'a la yamaruya b'u bolo u ka na mais i bɛ demande kɛ n'u sɔnna i bɛ n'i ka jɛrɛ kɛ ni kunnafonidilaw problème foyi t'o la ne hakili la maison de la presse président Banjugu Dante ale ka kuma a tun bɛ ka boli o sira de kan an dun m'a ye walew la a bɛ boli ten an m'a ye politique tɔn opposition ko t'a la majorité ko t'a la ni maa fila bɛɛ bɛ fɛn laɲini kɛ ka se k'u ka jɛrɛw kɛ an m'a ye a bɛ kɛ maison de la presse la siga t'a la an m'a ye k'u y'u ban k'a di dɔ ma ka dɔ jɛ a la k'a di dɔ ma ka wolomali y'a la ka wolomali kɛ an m'o ye fiyewu donc là ni nin ko in kɛra u ka raison b'u bolo k'u m'u bolo mun de la u y'a kɛ daluwaw b'u bolo mun de la u y'a kɛ o de y'a to kunnafonidi sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an ka kuma daminɛ la tiɲɛni minnu kɛra olu ma dilan fɔlɔ ni maa kofɔlen ninnu u ma dɛmɛ kɛ teliya la yaasa tiɲɛni min kɛra u ka dilan a kun filanan yaasa ka se ka maison de la presse lakana k'a kɔnɔnaminɛnw lakana tiɲɛni min kɛra don tɛmɛlenw na o ɲaana wɛrɛ kana na se ka kɛ fɔlɔ o de bɛ kunnafonidi sɛbɛn in kɔnɔna la donc n'an y'o ta k'a lajɛ a b'a jo fɛ n'an y'a ko lajɛ nin raison ninnu na nka yɔrɔ mun na a ko maa ninnu m'u teliya ka yɔrɔ labɛn o maa ninnu fana ko bɛ kiiri bolo de kan sisan an bɛ kiiri tigɛlamaw an b'olu makɔnɔ ni olu ye mun fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ ni a fɔra ko bon aw minnu ye lajɛ la labɛn don tɛmɛlenw na ni o kɛra tiɲɛni sababu ye ni kiiri tigilamaw ko aw de ka ɲi k'a dilan u b'a dilan ni kiiri tigilamaw ko aw tɛ maa minnu y'a tiɲɛ an m'olu de ɲini k'u minɛ u k'a dilan u b'a dilan ni kiiri tigilamaw yɛrɛ ko maison de la presse yɛrɛ de ka ɲi ka fɛn yɔrɔ in dilan a bɛ kɛ ten i y'a fɔ tom maa tɛ sariya sanfɛ nin ko ye gɔri ye an ye gɔri min bila bi baro kɔnɔna la e ko o t'an sigikun ye an sigikun ye gafew ye gafew bɔra fo ka f'u bɔra Zanga e ko an tɛ don gafew kɔnɔ de an bɛ don gafew kɔnɔ Amadu Tola ma daminɛ Nouvelle Horizon ye ale bɛ kuma Mopti mara ko de kan a ko gɛlɛyaba de bɛ Mopti mara jamanadenw kan sabula k'a da kan ko jiko gɛlɛya o bɛ yen nɔ nka o bɛɛ n'a ta an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale makɔnɔlen don Mopti Nouvelle Horizon ye mun fɔ Zanga i y'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ye sɔgɔmada in na sa ale kɛmɛ ka gɔri bila Mopti mara kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye jiko gɛlɛya ye fo ka taa se kuranko yɛrɛ ma koyi bari kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jiko kɔni ko o tile tɛ Mopti a bɛ waati jan bɔ ko o kɔnɔna la sa min ye Moptikaw ye ko u ni dusumakasi bɛ ɲɔgɔn na ji tɛ kuran tɛ ko o wagati kelen kɔnɔna la min ye
camancɛ fanga ɲɛmaa dɔ ye sa n'o y'an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ko ale kun bɛ ɲɛsinen mɔti ma o de kama min ye mɔtikaw ye sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon y'a fɔ cogo min olu kɛn bɛ ka karanfɛdaw ka olu yɛlɛ ka u dalakan fɔ yaasa faamuyali bi sɔrɔ a kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ k'a bɛ waati jan bɔ min ye dusumankasi ye jiko taga sira fɛ ko olu ye u sinsin o kan a donni kama yɛrɛ k'u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin min ye u ka SOMAGEP o ɲɛmaaba ma a jabala yɛrɛ la ko ale ye ɲɛfɔli caman kɛ u ye jiko la k'a fɔ ko waati dɔ kɔnɔna la ko ji bɛna sɔrɔ ko bari k'an bi don min na i ko bi ka b'o waatiw fɔra ko fɔ an bɛ don min na i ko bi ko ji a tun bɛ zanni kelen-kelenya la Mɔti mara kɔnɔ waati dɔ la i b'a sɔrɔ waati dɔ la i t'a sɔrɔ bari k'a tɔ de nana juguya koyi olu ka jateminɛ la u y'a ye k'a fɔ ko i bɛ se ka tile kuru yɛrɛ kɛ min y'i ka robinet ye k'i b'a dayɛlɛ ko ji tile tɛ ji tɛ suru ka bɔ a fɛ a donni kama k'u ye ɲɛfɔli caman kɛ sigikafɔw kɛra Mɔti yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ ko min ye premier ministre ye cikan nana ka na fɔ ale ye a yɛrɛ jabala la primature la k'a don kama min ye ministre dɔw fana ye olu wulila ka taa lajɛ bari ko nin kelen o kelen taara Mɔti mara kɔnɔna la i n'a fɔ Mɔtikaw y'a fɔ cogo min gafe kɔnɔ ko a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kalenkan di k'a fɔ ko tile 2 in na n'o kɛra kaban ko Mɔti population b'i sigi ka taa Mɔti fan fɛ ka taa Sevare mara kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka ji kɔnɔ ko bari k'u ma ji ye waati gɛlɛn kɔnɔna la ko min ye u ka ɲɛmaaba yɛrɛ furuku nana don u ni o cɛ min ye u ka SOMAGEP directeur ye ko k'a sababuya kɛ ale y'a yira k'a fɔ a ye wulikajɔ caman kɛ nin ko kɔnɔna la bari ko ale nɔ tɛ cogo si la min ye forage n'a ɲɔgɔnnaw ye ko Mɔti mara kɔnɔna la ko olu dilanna olu fɛ ɲɛma ninnu ko bari ko jiko gɛlɛya min n'a bɛ ka fɔ tantɔ Mɔti mara kɔnɔ ko tiɲɛ don i n'a fɔ u ka SOMAGEP ɲɛma y'a fɔ cogo min ko bari ale ye ɲɛma min ye a ka baara ti dɔwɛrɛ ye koyi ka kibaruyaw lase yɔrɔ la a kan ka lase yɔrɔ min ko Mɔtikaw yɛrɛ bɛ se ka k'a ma seere nin ko kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ ko ministrew ye wulikajɔ kɛ nin ko kɔnɔ ka taga ni ka segin caman kɛ taga ni ka segin min yɛrɛ kɔnɔna la ni a bɛ min wele ko promesse n'o ye kalenkan ye ko u y'o ta Mɔtikaw ye nin kibaruya min ni o dira a fɛ a y'a yira k'a fɔ ko hali gouverneur kɛ k'a ye wulikajɔ kɛ ka se o ma n'o ye colonel major Abbas Dambele ko Abbas Dambele colonel major Mɔti mara kɔnɔna la a donni kama ale yɛrɛ fana ko k'a bɛ ci lase a lase yɔrɔ kelen in na n'o ye gouvernement maaw ye yala gouvernement maaw ye ci ninnu sɔrɔ wa yala u ma ci ninnu sɔrɔ wa a ko ale tɛ siga la fewu min ye directeur in ye k'a fɔ k'u ye ci sɔrɔ ko k'a sababuya kɛ ko ministre ye taga ni ka segin dama kɛ Mɔti mara kɔnɔ yen taga ni ka segin min kɔnɔna la sa ni u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a yira k'a fɔ ko tile 2 in na aw bɛna ji sɔrɔ bari ko kab'o kɛra ministre ma se yen ɲɛmɔgɔ ma se yen wa jiko yɛrɛ o tile tɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min waati bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ o de kama Mɔtikaw yɛrɛ bɔra ka tagama boloda tagama min kɔnɔna la n'u y'u ka dusumakasi jira ko an bɛ k'an sɛnsɛn funteni b'a sɔn fo k'a fɔ funteni b'a sɔn ko courant tɛ ji tɛ an bɛ k'an sɛnsɛn ka se sunkalo ma ko yala sunkalo bɛna olu sɔrɔ nin lahaliya kɔnɔ wa a bɛ kɛ cogo di a tɛ kɛ cogo di ni dusumakasi min ni u y'o boloda sɔmikɛn bɛ k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye tile 10 hukumu kɔnɔna ye ko an ka premier ministre min ye Dr Choguel Kokala Maïga ye ale bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a bɛna kɛ Mɔti mara kɔnɔna la ko jiko in yɛrɛ bɛ lahaliya jumɛn kɔnɔna la ka t'o lajɛ ka taa ta fo a sun kɔrɔ bari nin kɛnɛ kan min ye gafe ye sa a ye min fɔ Nouvelle Horizon o y'a yira k'a fɔ ko dusumankasi min n'o bɛ Mɔti population na sa ko u dusu bɔnbɛn fo ka f'u dusu bɔnbɛn a ye ɲininkali tɔ min bila ko yala u bɛna premier ministre bisimila wa yala u tɛna bisimila wa ko a ɲininkali bɛ yen k'a sababu kɛ maaw mɛnna u b'a ka u ka dusumankasi ka o yira nin ko kɔnɔna la ko maa min siɲɛ ka bɛn n'a ye ko sen bɛ nin yɔrɔ min ma bi ko ni premier ministre Choguel Kokala Maïga n'a sera Mɔti yala u tɛna a gɛn ka bɔ jamana Mɔti kɔnɔna la yen wa walima u bɛna bisimila wa ko a ɲininkali to min bɛ yen nɔ don nataw kɔnɔna la ni min bɔra la sa ko min ye kunnafonidila ninnu ye n'o ye Nouvelle Horizon ye k'u b'o las'an ma n'a bɛ wele ko affaire à suivre. Ni Ala sɔnna Amadu Tolo ni mun mana b'o la an fana bɛ o da an lamɛnbaga jɛkulu ni an filɛlibaga jɛkulu tulo kan nka an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma k'a fura ye i y'a fɔ cogo min tile ka kalan funteni bɛ maaw la sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka se n'a fɔra maaw ni ji tɛ u ni courant tɛ o tɛ bɛn o tɛ bɛn dɛ donc an bɛ jamana ɲɛmaaw wele yaasa an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Mɔptikaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na
e ko ante tanya Amadou Tolo ale Nouvel Horizon kelen konna la si sa ko kante kuma kiri bunan ko kan Rose la vie chère Rose Poivron a ko kuma cha ma fo e bololo siraw fe o kelen e ko kalite bolin sa ko sebeke a Nouvel Horizon ma ye mo fo Nouvel Horizon ale da bɛ Rose la ni ko i yɛrɛ ka kuma Rose Poivron dugu bɛɛ lajɛlen da donna ni ko la a bɛ waati bɔ min ye Nouvel Horizon maaw ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko min ye tile damadama ye nin ko bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa ko olu yɛrɛ wulila ka ɲinili kɛ a ko kɔnɔ ko k'a sababuya kɛ ko min ye kunun yɛrɛ ye ko ye ko Rose ale bilala sous mandat de dépôt kunun yɛrɛ sariya tigilamɔgɔw fɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya nana cogo di i n'a fɔ Nouvel Horizon maaw olu ka ɲɛfɔli la u ko maa de don maa min ni a dɔn bɛ kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ bɔ kuma bɛɛ ka wagati gɛlɛya min ni o bɛ jamana kɔnɔna la k'u ko o fɔ k'a yɛrɛ kɛra jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye jɛkulu min n'a y'a tɔgɔ da ko vie chère ko min ye wulikajɔ dɔ ye ale ye o de sabati wulikajɔ min n'a y'o kɛ i n'a fɔ an da delila ka s'a ma kununko yɛrɛ ani waleya dɔ kɔnɔna la ani chroniqueur dɔ n'o ye Arashi Bache o kɛnɛ de kan sa ko min ye Rose ye ko a ye kuma dɔw fɔ kuma minnu n'o jateminɛna jamana ɲɛmaaw fɛ i n'a fɔ ko kuma jɛngɛlenbaw kosɛbɛ o hakilina de la min ye commissariat min ye n'o bɛ 5e arrondissement policiso la ko ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin min ye Orokiya Dumbuya ma ale de bɛ wele Rose Poivron Orokiya Dumbuya min ni u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin a ma ko a ma boli koyi a jɛra n'a ka kumafɔlenw ye ko o de kama u y'a minɛ an bi don min na i ko bi k'u ka taa a bilayɔrɔ la k'u ka a majanya jama la bari an bi yɔrɔnin min na i ko bi maa caman ko min ye nɛgɛjuru siraw fɛ ka taa se ja siraw ma bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ la k'u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga in ye k'u tun man ka maa dɔw ka ɲɛfɔli don k'u kun man ka sɔn cogo si la ka gɔri ka o turu Orokiya in na ko k'a sababuya kɛ kabini jamanakuntigi kɔrɔlen Ala ka hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita IBK ale tile la ko min ye nin maa kofɔlen ye Orokiya Dumbuya ko a ye wulikajɔ caman kɛ a ye ɲɛfɔli caman kɛ a baaracogo ma yɛlɛma tile kelen ko bari ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga n'a ka fanga k'u ma sɔn ka maga ni muso in na u ma fɛn f'a ye ɲugu kana ɲaga lawuli ko bari an bi don min na i ko bi ko camancɛ fanga ɲɛmaaw ko olu sigi bɛ ko ka lajɛli kɛ i n'a fɔ Nouvel Horizon a fɔ cogo min ko nin maaba in minɛ bɛ yala ɲugu bɛna ɲaga lawuli wa a bɛna kɛ cogo di ko don nataw kɔnɔna la u bɛ n'u dala sa ma ko bari an bɛ yɔrɔnin min na i ko bi kɔni u bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ ko nin maaba in n'o ye Rose Poivron ko a bɛ datugulen an bɛ don min na i ko bi musow ka datuguli yɔrɔ la n'o bɛ wele ko bole zanga jamana in a ma nɔgɔn kosɛbɛ kɛ n'i y'a jateminɛ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan min ye nin muso in ye a ka waleya de don min n'an b'a to kiiri tigilamɔgɔw bolo Madame vie chère kosɛbɛ bari i yɛrɛ ka kuma Madame vie chère a ye ko caman kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ kosɛbɛ a yera sira caman fɛ bari an bi don min na i ko bisa ni ɲɔgɔn wulikajɔ n'o ye ale sɔrɔ an bɛ se k'an ta kɛ dɔrɔn duwawu de ye k'a fɔ ko Ala ka a jatigɛ bonya n'a masiba ye kosɛbɛ Amadou Tolo ko an tɛ taa ɲɛ an bɛ Soir de Bamako ta Soir de Bamako ale b'i sɔnni sigi Orange Mali ale ni Malitel mɔgɔw k'u tun bɛ to ka répondeur bɔ e ni ne kun désolé votre correspondant n'est pas joignable pour le moment Orange Mali ayiwa kan mo sara Soir de Bamako ayiwa ko plainte dɔ donna o contre la ko ɲangiba binu kan Amadou Tolo Soir de Bamako i t'ale ta walawala ɲa ale ye mun fɔ ko kan kosɛbɛ kɛ i y'a fɔ zanga min ye Orange Mali ale ni Malitel ni olu ya an ka opérateur téléphone mobile maaw ye n'o ye Solidaire n'a ɲɔgɔnnaw o sira ninnu fɛ ko min ye ɲangili waleya belebeleba ye o tan bɛ ka nin yɔrɔ belebeleba fila in sɛgɛrɛ ko k'a sababuya kɛ waleya dɔ ye waleya min ni a yirala k'a fɔ ko répondeur ni e ye ne wele n'i ma n sɔrɔ n'a fɔra ko votre correspondant est injoignable ko kan ka kɛ fude ye fu ani falaki ko bari ko sɔmi kɛra ko k'a yira k'a fɔ ko ni o kuma fɔra ka ban k'e b'a sɔrɔ i ka crédit ko o taara u b'a tigɛ f'a jama kosɛbɛ o de kama min ye association belebeleba dɔ ye min sigi bɛ adamadenw yɛrɛ ka tagabolo bɛɛ lajɛlen jateminɛli kɔnɔna la Mali la olu de ye nin jateminɛ kɛ jateminɛ min ni a kɛra sababu ye sa u ka ɲangili ka o boloda ka ɲɛsin Move Africa Malitel ka taa se Orange Mali ma Orange Mali
ko don nataw kɔnɔna la waleya jumɛn ni waleya jumɛnw bɛ yen min bɛna sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye cour d'appel yɛrɛ ye sa u ye wele bila yen de koyi ko ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ko waleya jumɛn ni waleya jumɛnw b'a kɔnɔ a ko kɛnɛ kan sa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ fɛsɛfɛsɛliw kɛlen kɔfɛ k'a yirala k'a fɔ ko min ye nin opérateur fila ninnu ye téléphone ko tagabolo kɔnɔna la k'a bɛna fɔ ko CFA wari miliyari caman ko u bɛna o sara koyi kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ ko maa minnu ni olu ye jalaki ta ka u sɛgɛrɛ ko jaabi ma sɔrɔ u bolo ka ɲɛsin o maa ninnu ka jalaki ma koyi wa k'a yirala k'a fɔ ko tiɲɛ ko dan don répondeur in ko a bɛ ka tigɛ maaw kun de o waleya min ni o fɔra ka ban ko jateminɛbaw caman de y'a yira k'a fɔ ko ni nin ɲɔgɔn waleyaw bɛ kɛ jamana kɔnɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ko maa caman na faamuyali kɛ i n'a fɔ kunnafoni y'a sɛbɛn cogo min ko maaw u ka ɲiniliw la ko maa caman bɛ yen nɔ ko olu ye sira wɛrɛw yɛrɛ fɔ koyi min ye Orange Mali ale ni Malitel ka nin walikajɔ in kɔnɔna la u ye sira caman fɔ a ko kɔnɔ u ko ko téléphone portable ko a nan bɛ yaasa ka maaw lafiya de bari ko maliyɛnw ma lafiya si sɔrɔ ni opérateur fila in bolo ko k'a sababuya kɛ k'i ka musaka k'a bɛɛ lajɛlen de bɛ taa téléphone ko sababuya la ko n'a fɔra k'i ye maa wele i n'a fɔ population b'a fɔla cogo min k'i ye maa wele a wele kun tɛ dɔ wɛrɛ aw ka se ka baro kɛ aw ka se ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma bari e m'o tigi yɛrɛ sɔrɔ fewu ko i ye musakani mun fana k'i kun a sɔrɔli baliya o gɛlɛya bɛ yen ka ban i ye musakani mun fana k'i kun n'o fana tigɛra k'a sɔrɔ i sago ma kɛ i bɛ laɲini min kɛla o ma kɛ k'o ti faamu wa ko ni Mali yɛrɛ tɛ ko nin ti kɛ jamana si kan o kɔnɔna de la min ye population in sa u y'a yira ɲinili in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ Suwari y'a fɔ cogo min k'a fɔ ko olu nisɔndiya bɛ nin ko kɔnɔna la fɔlɔ u ye fɔlɔ d'a kan ko k'a sababuya kɛ mun ye k'u kɛmɛ ka gɔri bila min ye kiiri tigilamɔgɔw la a kana na kɛ babali waleya dama ye k'a fɔ dɔrɔn an y'u ɲininka a ko banna ten ten ti ko dilan i n'a fɔ maa caman y'a fɔ cogoya min na Suwari de Bamako yɛrɛ ka fɔli la sa ko min ye nin ko ye a ka fɛsɛfɛsɛ k'a s'a dan na anw ka fɔli tɛ min ye Suwari de Bamako ye ale ka bi bɔli kuma don siga t'o la Amadu Tolo i ka nin hakilinajigi nafa belebeleba de b'a la kosɛbɛ an ma nin fɔ an m'a sɛbɛn an b'a bɔ gafe kɔnɔ k'a yɛlɛma to dunkan na o don k'a da an lamɛnibagajɛko na lamɛnibagajɛko tulo kan siga t'o la Amadu Tolo e ko an tɛ taa ɲɛ an bɛ Les Echos ta ka boli ka taa Kayikaw fɛ yen ale t'an ka région fɔlɔ ye wa o don Amadu Tolo ko marisi kalo tile 20 e tɛ se ka taa Kayi ne tɛ se ka taa Kayi u kana kɛ koyi an nisɔndiyalen ko terrain ko wulila ayiwa n'a fɔra k'an tɛ se k'an sen don Kayi fana o ye gɛlɛya ye dɛ ko ne tɛ se ka taa Kayi ko marisi kalo tile 20 ko Kayi siraw bɛna tigɛ ayiwa Les Echos ma o ti kibaruya duman ye i y'a fɔ Zanga nin kibaruya bɔra min ye Les Echos da kɛ min ye an ka jamana marayɔrɔ fɔlɔ ye n'o ye Kayiba Jabate donda kelen bɔda kelen u y'a yira k'a fɔ ko min ye marisi kalo tile 20 nata ko min ye sirako ye ko o tɛna kɛ ko sabatilen ye ko k'a sababuya kɛ mun ye ko Kayikaw ko k'u dusu kasilen don k'u tɔɔrɔla k'u ɲanina k'a sababuya kɛ Les Echos ka ɲɛfɔli la ko wulikajɔ dɔw de sabati bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin olu ka mara ma wuli cogo min ni o ma diya u ye bi o ma ju ye sini k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sirako tagabolo ye k'a bɛ waati jan bɔ ko Kayikaw k'u bɔra k'u ka dusukasi yira sirako tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o fana kɔnɔna la ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u ye kalenkan d'u ma k'a fɔ ko waleyaw caman bɛ yen ko o bɛna sabati ko bari kab'o kalenkan ninnu fana dira ko Kayikaw ko k'u ka jateminɛ kɛra mun ye ko don o don dɔ de bɛ fara sira gɛlɛya kan u ye misaliya dɔ di ko n'i bɛ bɔ Kayi ka se yɛlɛmani mara kɔnɔna la ko sɛkili sabasiri don u tɛmɛna o kan u ko Barakoto ko ka taa se Tukoto fanfɛlaw ma fo ka taa se Kita mara ma ko n'i ka ci bɛnna nin yɔrɔ ninnu ma k'a ni jatigɛ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na o de kama k'u y'a jateminɛ fana ko jamana in kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ni Kayikaw ka kuma don ko ni maa ma wuli k'i jɔ ni m'i firifiri ko jamana ɲɛmaaw t'i bonya awɔ k'u t'a jate minɛ cogo si la i ka kow bɛ tagabolo min kɔnɔna la ko n'o tɛ ko jamana ɲɛmaa ninnu caman sera yen nɔ min ye minisiriw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko a donni kama olu ye u ka jɔrɔ fɔ k'u ka haminako fɔ u ye ɲininkali dɔ yɛrɛ kɛ min ye maa dɔ ye ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ a ko n'i y'a jate minɛ ko sira n'a ka sira taɲa sira n'a tiɲɛ kojugu Kayi mara kɔnɔna la ko ɲɛmaa minnu bɛ bɔ faaba kɔnɔ Bamako yan k'u kunda Kayi kan k'a caman tɛna boli sira fɛ koyi k'u bɛ pankuru ta k'u
kosɛbɛ k'u pan sira ninnu kunna ka taa jigin Kayi ko n'i y'o jate minɛ ko musaka caya u t'o jate minɛ sira caman fɛ ko lafiya ɲinitɔ de don lafiya jumɛn ko don min ye sira ko gɛlɛya min ni o bɛ Kayikaw kan ka bɔ yɔrɔ dɔ la k'i kunda yɔrɔ dɔ kan ko o de kama min ye Kayi population ye sa olu y'a latigɛ k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ ko laban ta ye cogo si la k'u ka dusumankasi k'u bɛna bɔ gafe kɔnɔ kumaw la ka bɔ ka taama k'u ka dusumankasi k'o yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko wa nin waleya in bɛɛ lajɛlen ko a bɛ bolodalen Kayikaw fɛ min ye marisi kalo nata o tile 20 nata kɔnɔna la sa min ye Kayikaw ye u y'a yira k'a fɔ ko marche mun don k'u bɛ ka bɛɛ lajɛlen hakili jigin a kɔnɔna la ko marche pacifique don o kɔrɔ ye di ko min ye maaw ye u bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la ko k'a sɔrɔ tiɲɛli ma ye a kɔnɔna la ko bari n'u ma jaabi nin ko la a ko e ko u laban u tɛna taama boloda hali n'u b'u kunda faaba kan yan de ko k'a sababuya kɛ ko nin ɲɔgɔn waleya minnu ni u bɛ k'a fɔ k'u y'a ye k'a fɔ ko jateminɛba b'a kɔnɔna la k'a sababuya kɛ maaw ban bɛ ka kuma nin kibaruya o de bɛ Kayi ka ɲɛsin min ye les échos welewele olu ka fɔli ma an bɛ to ale écho kelen in kɔnɔ kɛ zan ale da bɛ waleya la waleya min ni o ye lakanabaliya okumu kɔnɔna ye ko Dire mara la a y'a yira k'a fɔ ko Dire mara yɛrɛ kɔnɔna la sa tarata tɛmɛlen marisi kalo tile 14 ko waleya belebeleba kɛra Dire waleya min n'a bɛ lakanabaliya kofɔ ko a cɛ ma ɲɛ bi a cɛ ma ɲɛ sini o ti dɔwɛrɛ ko min ye olu ka polisiso ye ko waleya taara ka ɲɛsin o yɔrɔ ma k'a yɛrɛ kɛra sababu ye min ye polisi kelen ko o ka fatu o man ɲɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kosɛbɛ yen fisaya man ni awɔ les échos maaw y'a yira ko ka kɛɲɛ ni ɲɛfɔliw ye ko maa caman ye ɲɛfɔli kɛ a ko kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u y'a yira k'a fɔ ko maa 4 ko olu de nana min ye bolifɛn dɔ sanfɛla la sa n'a b'i wele ko pick-up ko u bɛ o bolifɛn in na mugujugu b'u bolo koyi ko k'u ɲɛsin min ye Dire yɛrɛ kɔnɔna la yen u ka poste de contrôle ma ko o poste de contrôle in yɔrɔ la yen nɔ sa min ye lakana tigilama ninnu ye olu tun dakan bɛ yen ko gendarmew don ko mugujugu ko u sina ka o wuli koyi ko mugujugu wulilen bɔn kun kan bɔn sen kan bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲini na nka samara bɛ min o okumu kɔnɔna la ko min ye maa dama ye sa olu jogina a ko kɔnɔna la ko bari ko min ye finitigi kelen min ye an ka polisi kelen ko ale ni yɛrɛ tora a ko kɔnɔna la an b'a fɔ ko tiɲɛ la o man ɲɛ kafiru jo t'a la kosɛbɛ o de kɔnɔna la gafe yɛrɛ les échos u y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛlen ko min ye lasɔmili belebeleba ye olu yɛrɛ tun ye o kɛ ka ɲɛsin Dire mara ma ko k'a sababu kɛ maajugu ko Direkaw k'u y'a yira k'a fɔ k'u ka jama cɛman ye nɔ don o don k'u bɛ maa kuraw de ye maa minnu ni sikasika kɛn b'u la a bɛ bɔ min u t'o dɔn jɔnni don u t'o dɔn k'u ye lasɔmili belebeleba kɛ k'a sababu kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu de tun ye nin laɲini kɛ ko n'i ye maa ye i ka yɔrɔ la maa min n'i t'a dɔn maa min ni sikasika maa don i ka wele bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni lakana bɛ se ka na a ko kɔnɔ Direkaw dusu bɔra kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye nin wele ɲɔgɔnnaw bila siɲɛ caman dugu in kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw ko olu m'u siɲɛ ka bɛn n'a ye ko fo nin ko in nana kɛ waleya min kɛlen filɛ nin ye ko a cɛ juguyara kosɛbɛ bari halisa Direkaw ko u ma nisɔndiya hali dɔɔni wa k'u y'a yira k'a fɔ ko jamana u yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ko yala Dire tɛ Mali dɔ ye wa o do kɛ k'a bi fɔla su fara tile kan an maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ ko lakana sabati bɛɛ Mali sécurisé Direkaw ko k'an ka taa an mako fɛ awɔ k'olu t'o dɔn k'a misaliya surumani ti dɔwɛrɛ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye Dire ye ko ni Mali k'u sécuriselen don nin ɲɔgɔn waleya man kan ka kɛ Dire ye an ka fɔlen tɛ an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔna la siga t'o la kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min an b'an sinsin o yɔrɔ kan fɛn minnu sɛbɛnnen filɛ an bɛ ka fɛn minnu lase aw ma kosɛbɛ an ka sɛbɛnnen tɛ an b'a lase aw ma la donc o y'an ka baara ye an bɛ taa ɲɛ Amadu Tolo an bɛ Challenger ta Challenger an b'ale ta k'a datugu n'o ye kɛ k'a sababu kɛ waati ye waati ye waati kɔ tɛ waati ye waati ɲɛ tɛ waati ye siga t'o la Amadu Tolo Challenger kɔnɔna la k'a bilennen don ministre damadɔ da la kosɛbɛ kɛ ko a ko bɛ di Zanga i y'a fɔ Challenger ko k'a bilen bɛ kosɛbɛ an ka ministre 3 dala ministre 3 minnu ko don nin ma diya ne yɛrɛ ye kosɛbɛ bari maa seko t'a la ko sababu ye mun ye
min ye musow ye e b'a dɔn k'a fɔ ne b'o olu lafasa bari ko min ye muso 3 min n'olu b'an ka gouvernement kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi k'a guwan b'u dala fo k'a fɔ a guwan b'u dala u kelen kelenna kuma lasurunyala an ka teliya kɔnɔna la u kelen kelenna bɛ ministre so minnu na ko a jate minɛ bɛ ko majɛ belebeleba bɛ o ministre so ninnu na an bɛ don min na i ko bi min ye challenger ye u kɛn bɛ ka gɔri turu nin waliya in kan ko jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ fanga okumu kɔnɔ colonel Asimi Goïta président ko a k'i hakili to ni ministre so 3 in na muso ninnu ka u lajɛ u ka baara kɔnɔna la yaasa majɛ minnu ni o bɛ ka fɔ ko fɛrɛba ka ɲini o la fɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya nati challenger de y'a fɔ an ka bi bɔli la e ko an t'a datugu yan de zanga Amadou Tolo an m'a datugu yan an ka foli bɛ an lamɛnbaga n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen kuma b'i bolo i y'a fɔ an bɛ foli kurakuraya lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ ko Jeliba TV News u b'o fiɲɛ siraw de fɛ wa u ka to sɔgɔlen ko nafamaw bɛ nalen halisa an b'an banba Jeliba fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko wasalam